An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasewati ma bi ye araba ye bi araba bɛnɛmɛ nazara san kalo sabanan ye marisi kalo bi o tile 30 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye an b'a lɔnna k'a fɔ bi o tile 27 ye jate la san kalo 8 n'o hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ ntɛnɛndon marisi kalo tile 28 Mali finitigilakaw bɛna janjugu dɔ kɔnɔ Bayangara marabolo la ni ka finitigilaka ma 8 bɔnɛw ni na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi dɔgɔnɔw ka jɛkulu bɛ Dana Amasagu olu ka ɲɛmaa bɛ Yusu Toloba ale laseli dɔw kɔ o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo ɲɔnɔ B7 sunkalokan kɔnɔna na a yirala ko wulikajɔ kɔni kɛra ni ka se ka misi dɔw kɔni minɛ dozulakaw fɛ o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la bɛjɛ fanga min bɛ senna o ye san 31 sɔrɔ o ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ ntɛnɛndon marisi kalo tile 28 Mali finitigilakaw kɔni tun ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa munumunu salo dɔ la Bayangara marabolo kɔnɔna na o munumunu salo senfɛ wuladaya fan fɛ n'o bɛ tali kɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 wagatiw la munumunu salo in kɔni senfɛ u segitɔ a yirala ko mugujugu dɔ kɔni donnen don sira la ni ma kofɔlen kɔni wulikajɔ kɔni kɛra ni ka se ka kasara ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilaka ma 8 bɔnna u ni na ma 4 ɲɔgɔnna ni k'olu jogin a yirala ko ma 4 min joginna k'olu jogin ko kɔni ko ka jugu kosɛbɛ ni waati laban ninnu na kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu k'u bilalen bɛ Bayangara labitaliso la an bɛ dugawu de kɛ maa minnu joginna yarabi ala ka nɔgɔya d'olu ma minnu tɛyanu ni na ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ka se ka kɔtɔ nɔgɔya anw yɛrɛ ye nka nin waati na kunnafoni foyi ma sɔrɔ jariwale tigilama ninnu olu ka lahalayaw kɔni kan an bɛ dugawu de kɛ Mali finitigilakaw wulikajɔ min na wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ basigi bɛ se ka jamana in sɔrɔ cogoya mun na yarabi ala k'u hakilina ninnu sabati n'an bɔra ye dɔgɔnɔw ka jɛkulu min bɛ Dana Amasago olu ka ɲɛmaa Yusu Toloba ale kɔni bɔra kunungo ni ka se ka ɲɛfɔli dɔ kɛ ɲɛfɔli kun tɛ dɔwɛrɛ a y'a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw k'olu ye kangari kɔni daw ye k'a yira k'a fɔ k'u b'a la k'u bɛ mɔgɔw kɔni taga don finitigiya la k'olu y'a f'u ɲɛna k'u kana jariwale tigilamaw kɔni taga don finitigiya la ko o baara min n'o kɛlen d'u fɛ k'a bɛ k'u ka baaraw kɔni gɛlɛya k'ale kɔni min fɔ dozulakaw ye hali bi k'u ka wulikajɔ kɔni sabati an ka Yusu Toloba lamɛn kasi de bɛ ne bila kuma na doso aw kana aw bolo baara nin ka kɛ surasiw a fɔra aw ye koyi baara ni aw kana négliger k'a fɔ ko aw bi mɔgɔ recruter ka don jadisi recruter ka don armée la nin de y'a tɔnɔ ye dɛ n b'a fɔ aw ye dɛ aw ka fase dɔ ɲumanw ta k'a bila baara nin na n'aw b'a fɛ ka wasa dɛ n b'a fɔ aw ye dɛ Bayangara a fɔra aw ye sɔngɔ gari nin na an ka dosow sara mɔgɔ joli de sara ye an ko mɔgɔ ninnu bɛ yen u ma taa u bɛ yen aw y'a négliger bi a kɛra cogo di ko dosow jɔlen bɛ sira la de a donna tan a bɔra tan mɔndɔrɔ dosow jɔlen bɛ yen wa mɔndɔrɔ dosow bɛ sirada la a dosow n'a i y'a sɔrɔ aw kun bɛ sunɔgɔ la aw ka kunu n'a i y'a sɔrɔ aw sigilen kun da aw ka wuli ka jɔ dɛ baara nin ka kɛ dɛ ninnu bɛna dimi don an na waati bɛɛ walima mɔgɔ ninnu bɛ bɔ min a fɔra aw ye u tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ aw ye aw b'a négliger n'aw tɛ u ma kan ka nin kɛ o ni tun bɛ tali kɛ Yusu Toloba la a y'a fɔ cogo min na yarabi fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko la ka se ka fu siri ni maajugu ninnu ka nin nijuguya wale na an ka jamana kɔnɔna na yarabi ala k'o hakilinaw sabati ka se ka an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye kunungo ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ donsolakaw kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka misi dɔw kɔni minɛ a kɛra gɛlɛyaba ye misitigi ninnu fɛ u kɔni ye wulikajɔ kɔni ta fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka yira k'a fɔ ko donsow kɔni binna olu kan dɛ olu ka misi ninnu kɔni k'u tun bɛ nakɔ kɔni kɔnɔna na ko nka k'u kɔni ye misi ninnu minɛ ka taa ni misi ninnu bɛɛ lajɛlen ye yaasa ka perewatigɛ d'a ma misitigi dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ ye tɔgɔ ni jamu ka bɔ min Ali Mayiga B7 Sunkalokan an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko aw ka misi dɔw minɛna donsolakaw fɛ a ko kɛra cogo di tiɲɛ dɔ kɛra a kɛra B7 Sunkalokan nakɔforo de kɔnɔ an ka misigɛnnaw de kun bɛ misi ninnu nɔfɛ o y'an ka misigɛnna kelen tɛ se k'a sen na yɛrɛ u b'a woro la kuwa donc u taara ni misi ninnu ye gɛnyɔrɔ 3 Sini damale n'a ka mɔgɔw de don malgré tɛ de olu de don
an kɔni bɛ ka wele bɛɛ faamaw na faamaw an ye wele ko bɛ tila ka yɛrɛ wele k'a ɲininka donc an kɔni ma ɲɛ foyi sɔrɔ a la fɔlɔ misiw ninnu kɔni b'u bolo yen. misi ninnu minɛna mun kelen de kama. u b'a fɔ ko fila misiw don vraiment fila misiw don mais bamanan misiw b'a la kɔrɔbɔrɔ misiw b'a la. mun de la u bɛ misiw minɛ ko fila misiw don. bon olu fila bɛɛ jadi su ye u ni minnu bɛ kɛlɛ la u tɛ t'u nɔfɛ o. olu kɔni sigilen bɛ dugu kɔnɔ ni maa mun ka bagan gɛn ka taa a yɛrɛ d'u ma u b'a cɛ ka taa n'a ye ko olu ye jadi su ka misiw sɔrɔ ka sɔrɔ kɛ u tɛ foyi la bɛnkanni kɔ u taara ni an ka misiw ye wa ma taara ni misiw ninnu bɛ sɔrɔ yɛrɛ i bɛ taa fɔ faamaw ye fana faamaw fana b'a fɔ an bɛna yen waati i b'a sɔrɔ o ye misi tilancɛlen bɛɛ bɔ la. an y'a mɛn kunnafoni na k'a fɔ ko marifaci dɔw bɔra a ko la o kuma ye tiɲɛ ye wa. olu yɛrɛ de ye marifa ci donso minnu nana misiw minɛ dɛ olu yɛrɛ de ye marifa ci olu de ye misigɛnna kelen kisɛ k'a sen na a woro la. misigɛnna ninnu bɛ marifa ci wa. bese tɛ maa mun bolo kuma tɛ marifa ma ni marifa b'u bolo misiw bɛ taa komi u t'a fɛ k'an ka baganw ye dɔrɔn bagan t'u bolo a b'an bolo dɔrɔn don dɔ wɛrɛ tɛ dɛ mais n'u ko misigɛnna ye marifa ci kalo don bese yɛrɛ t'u bolo. misi ninnu minɛlen kɔfɛ o mun de fɔ. an kɔni ma taa misiw kunbɛn an ma foyi k'u la u kɔni ye misiw gɛn ka tɛmɛ an bɛɛ la an jɔlen don k'u filɛ an bɛ siran k'u kunbɛn parce que n'an ko an bɛ misiw kunbɛn u bɛ sɔn k'an bɛɛ fa ye fɛn tɛ bɔ a la u filɛ nin baara min na u k'o baara in dabila dɔrɔn an bɛɛ de ye maliɲɛnw ye komi nin sɛ ye fila ye n'a y'a ye an b'a fɔ o t'a la nin ye bɛɛ la ye n'a ye an b'a fɔ o t'a la quoi mali ye mali de wa an bɛɛ de ta ye mali ye mais n'i ko mali bɛ dilan a tɛ dilan nin kan in na fo ninnu de ka bɔ yen olu fɛ fana dɔ ka bagan ta mɛ nin ko ninnu na o dimi de b'u la quoi donc nin tɛ kɛlɛ ban quoi n'i bɛ dɔ de fara kɛlɛ kan quoi. misi minnu minɛna misi min se misi joli ma. ne yɛrɛ ta kɔni a bɛ taa fɔ 200 ni dɔɔnin na bon maa wɛrɛ taw b'a la ne t'olu hakɛ dɔn an bɛɛ wolola ɲɔgɔn kan an bɛɛ mɔna ɲɔgɔn kan ne b'u bɛɛ dɔn ne b'u faw dɔn ne b'u baw dɔn ne b'u bɛɛ dɔn don kelen ne ni jadi wale ma sigi ka kuma kɛ ne ka wele ninnu k'a lajɛ u k'a kɛ ala jati kɔsɔn u ka nin baara in dabila quoi sinon kɛlɛ in a ma daminɛ fɔlɔ dɛ. ni tun bɛ tali kɛ ali mayiga la B7 sunkalo kan na wulikajɔ ka kɛ ni waleya min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka nin ban an ka jamana kɔnɔ ala k'u hakilinaw sabati. an ye wulikajɔ kɔnɔ ta ka se ka ɲininkali ta ka ɲɛsin donsolakaw ma min bɛ tali kɛ Sinɛ Danbele ale b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. ne tɔgɔ Sinɛ Danbele ka bɔ Betura la. an ye kunnafoni sɔrɔ k'a ye misi dɔw minɛ kunun ko o minɛ ko ye jumɛn. o minɛ kun ye min ye misi ninnu de bɛna biɲɛ an ka forow kɔnɔ marifatigiw de bɛna misiw tiɲɛ u ladila bi y'a tile 3 de u kana na ni bɛ misi gɛn u kana na ni marifaw ye kana misiw gɛn n'a ye u nana misi gɛn na marifatigiw ni misiw de fana don an ka forow kɔnɔ donc nale y'a fɔla an ye kunun ne yɛrɛ ye sɛbɛn wele k'a fɔ n ye k'a bɛ dɔgɔ firi n ye wele kɛ Bamakɔ k'a fɔ olu y'a fɔ n ye ko n k'a fɔ sɛbɛn dɔw ye wula ko n k'a fɔ sɛbɛn k'a ka taa kɔsɛ kɛ k'a papier d'a ma an k'a bila sɛbɛn nana sɔrɔ n y'a wele k'a fɔ an ye bon a ma se k'a kɛ n nana ka na don foro kɔnɔ donc y'an wele k'a fɔ an ye anw yɛrɛ tun bɛ baara dɔ de la donc mɔgɔ dɔw taara mais bedisikaw de taara misi ninnu nɔfɛ u ye anw wele donc an ka mɔgɔw taara far'u kan anw ka mɔgɔw nalen olu nana fɔ an ka mɔgɔw kɔ u y'an ka kamalen dɔw ye mugu ci u la k'o banna k'u ye mɔgɔ kelen minɛ ka taa n'a ye donc o de bɛ senna sisan ka kɛ komi an ye misiw minɛ ten wala ko gɛrɛ don a y'o tɛ parce que an b'an ka sigida de dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuma Bamakɔ wala k'a don da bɔ ta bɛɛ ye tiɲɛnikɛlaw de n tɛ anw sigilen bɛ yan anw ti foyi la an mago bɛ ɲɛli de la ni kɛlɛ kɔni bɛ ban u bɛ marifa de bila ka na misiw gɛn ten mais marifatigiw bɛɛ dɛndɛ tuda la ka ninnu ni misiw bila ka na ne munumuna dɔrɔn marifatigi bɛ ne ladi an tɛ jɛn an ka sigida la. u y'a yira k'a fɔ ko hali bese kun t'u bolo kuma tɛ marifa ma e ko marifa kun b'u bolo ko marifaciw kɛra. mais an ka mɔgɔ banalen bɛ o bɛ ɲɔgɔn yan ne ye sɛbɛn wele k'a fɔ an ye o sɛbɛn bɛ taa filɛ o m'an ka mɔgɔ banalen bɛ ndenbugukaw ye fura k'a la ne yɛrɛ taara jɔ k'a filɛ ndenbugukaw ye fura k'a la ka tila k'a ta ka taa ɲɔgɔn a bɛ ɲɔgɔn sisan. ali mayiga y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ jadisi ye k'ale ni jadisi ma deli ka sigi ka kuma fiyewu. ne m'a fɔ ali mayiga jadisi ye ne m'a fɔ ani jadisi delila ka jɛ ka kuma mais mugu kɔni ci la an ka mɔgɔw la misi nɔfɛ ali mayiga de b'o ɲɛdɔn ne ma deli k'ali mayiga ye ne t'a dɔn yɛrɛ ne bɛ wele min bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u bɛ baara la tiɲɛ don anw y'a mɛn k'u bɛ baara la mais u ma se anw fɛ yan anw kɔni fɛ u kana fɔ u ka taa kɛlɛ kɛ kungo kɔnɔ u kana an ka dugu kɔnɔ u kana baara kɛ dugu kɔnɔ o de ka d'anw ye n t'anw tɛ kungo kɔnɔ kɛlɛ yɛrɛ fɛ parce que anw ka kɛlɛ in bɛ dugu kɔnɔ de n'u ma don an ka dugu kɔnɔ n'u taara kungo kɔnɔ u tɛ foyi ye anw ka kɛlɛ bɛ dugu kɔnɔ de u kana dugu kɔnɔ nana u kana dugu kɔnɔ vérifier o de ka d'anw ye anw mago de b'o la. mun de la e ko ko kɛlɛ bɛ dugu kɔnɔ. kɛlɛ bɛ dugu kɔnɔ hali ni sɔrɔsiw bɔra k'u bɛ taa kungo kɔnɔ dugu kɔnɔ mɔgɔ ninnu bɛ téléphone ci k'a fɔ sɔrɔsiw bɔra u b'a la ka taa fɛ u b'a la ka taa fɛ donc anw ka yɔrɔ ye kɛnɛ de quoi u bɛ tu sɔrɔ waati min u b'a sɔrɔ ninnu yɛrɛkɛla ka taa fan bɛɛ donc sɔrɔsiw t'u ye. ni tun bɛ tali kɛ Betura donso ɲɛmaa la Sinɛ Danbele yarabi ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye bɛjɛ fanga sigili sen kan an ka jamana kɔnɔ a san 31 ye ɲinɛ ye kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ a san 31 kɔnɔna na ko coup d'état 3 bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ko b'a yira k'a fɔ ko bɛjɛ fanga kɔni k'a ma faamuya an ka jamana kɔnɔna na dɛ
barolasigiba dɔ kɔni kɛra ni waleya kunkan min bɛ tali kɛ Umaru Baru Siribe ale b'a ɲɛmaa ye an k'ale lamɛn. Sigi min filɛ nin a miirina bɔra ne y'a dɔn ne de a labɛnbaa ye. A hakilina nana cogo min o de ye k'a fɔ i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama i kɛra duguba kɔnɔ maa ye o i kɛra togodala maa ye i kɛra maa kalannen o i kɛra kunfin ye o walima kalanbali ye o bɛɛ lajɛlen jɛlen no a ma bi k'a fɔ ko san 31 jamu fanga kɔnɔ an ka jamu fanga ko gɛlɛyaw b'a la o gɛlɛyaw kɔni o yira la an na yira cogo bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama san 31 kɔfɛ an y'a ye surasiw nana fanga dafiri ko 3 kɛ o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen barisa ni démocratie bɛ taa a taabolo la hakili la coup d'état ko kuma kɔni an y'a ye maa minnu na an tɛ coup d'état ye o yɔrɔw la donc san 31 coup d'état 3 gɛlɛyaw bɛ yen anw y'a ye k'a fɔ bi dun ye don min a ka gɛlɛn maaw ma barisa jamu fanga a sɔrɔla bi ɲɔgɔn don dɔ de la san 1991 donc ni o san kunbɛn sera a ka kan an ka hakili jagabɔ kɛ an ka démocratie a bɛ lahala jumɛn na mun kan ka kɛ ka se ka gɛlɛyaw bɔ an kan i ko sigi in laɲini dɔ fana ye mun ye o ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan nin occasion na se ka kuma an ka jamu faga kan wa fana nin ka kɛ fɛn ye fana min ni anw tɛ yan diɲɛ kɔnɔ don min na a ka fɔ ko nin don in na Karimasina a y'a jɔyɔrɔ fa jamu fanga a sinsinni ani a waliyali la o de ye sigi in kun ye kuma gɛlɛn an y'o de ta nin ɲinan in kɔnɔ o de ye k'a fɔ san 31 démocratie coup d'état 3 yala mara kɛcogo ani an taabolo bɛ taa wa an y'o ɲininkali kɛ an yɛrɛ la an ka so an ko n'an y'a ɲininkali kɛ an yɛrɛ la an kelen ka so kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an tɛ nafa sɔrɔ a la o de kosɔn an ye maa wele maa minnu lakodɔnnen don u hakiliw ka jan kosɛbɛ u juruw carilen don olu ka se ka walawalali kɛ nin thème in kan o maa fɔlɔ an ye sigi tako a kɛ tako 2 ye n'o ye panel politique panel société civile tɔgɔ la an ye wele bila maa 3 ma o fɔlɔ o kun ye Banjugu Dante ale ye maison de la presse ɲɛmaa ye Wulematu So ale ye musow ka ɲɛmaa ye fo ka se Agib Buare n'o ye CNDH ka ja maaw ka jo sariyaw olu tɔbɔtɔli ale kɔni jijalen don o la kosɛbɛ olu ye société civile maa minnu n'an y'o wele ka se ka na kuma kun min b'an bolo ka se ka walawalali ko la an ka sigi 2nan o kɔni o kɛra politique maaw fɛ hakili la balimakɛ Siyana Takiw ale de tun bɛ kuma nu dɔn kosɛbɛ o kow la o maa welelenw kun ye Musa Mara ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale ye Mali gouvernement ɲɛmaakɔrɔ ye fo ka se Maître Muntaka Tall min ni kɛlɛw la 91 ale jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ Aminata Dramane Traoré bɛɛ lajɛlen b'a dɔn livre sɛbɛnlan don a fana a b'a hakilina di jamana maracogo kan fo ka se Daba Jawara ni ale ye politique tɔn ɲɛmaa ye ani tuguni constitution min ni a ma se ka lawaleya Amadu Tumani Ture tile la 2011 ale kun ye o baaraw o ɲɛmaa ye donc an ye wele bila o maa 4 ma politique panel politique kɔnɔ o ka se ka walawalali kɛ an ka thème in kan ni tun bɛ tali kɛ Umaru Baru Siribe a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka se ka bɛɛ fanga ka se ka faamuya an ka jamana kɔnɔna na coup d'état min bɛ ka kɛ nin ka se ka kɛ coup d'état dan ye an ka jamana kɔnɔ yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye sunkalo kɔni bɛ ka se an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka barolasigi dɔw kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye dumuniko la minnu bɛ yen n'olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ dumuniko la sunkalo kɔnɔna na nɔgɔya ka se ka don o ko la kɛnɛya minisiri n'o bɛ tali kɛ Jaminatu Sangare an k'ale lamɛn. Sunkalo la mɔgɔw ka dumunikɛcogoyaw bɛ falen hali ka dan dumunikɛ wagati ma barisa ka taa fajiri la ka se fo fitiri ma mɔgɔ tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ donc farikolo bɛ lafiya dumuni ko ta fanfɛla la mais farikolo mago bɛna jɔ dumuni minnu na yaasa su in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ donc an ye k'o ladilikanw de ladi k'o lase musow ma balo jumɛn de ka ɲi balo jumɛn de man ɲi k'o fɛnɛ lase musow ma mais sunkalo yɛrɛ ta bɔlen kɔ a la nin kɛnɛ in sigikun ye yaasa baloko ta fanfɛla la an ka se ka kunnafoni sɔrɔ bana tɛ minnu na bi olu ka to kɛnɛya kɔnɔ an b'o de ɲini Ala fɛ donc balo kojuguya o senba bɛ bana dɔw la donc an bɛ se ka bana minnu kɛlɛ ni balo ye donc kɛnɛ in sigikun ye o dɔ fɛnɛ ye sigikun dɔw fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an denw ta fanfɛla fɛ an ɲɛ b'a la bi jabɛti bɛ ka denmisɛnninw minɛ tension bɛ denmisɛnninw minɛ o man kan donc ni kɛnɛ in nin tɛna kɛ a laban ye n'Ala sɔnna an bɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caman sigi yaasa baloko ka taa fanfɛla la an k'a dɔn mun kan ka kɛ mun man kan ka kɛ. ni tun bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri la Jaminatu Sangare yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati hukumu kelen kɔnɔna na kulu dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka bana sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ maaw kunna fu
ka tila ka furaw kɔni d'u ma yaasa sunkalo bɛ se ka kɛ kɛko ɲuman na cogoya min na u ka secrétaire général ye Lasine Tangara ye an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Lasine Tangara, ne ye mouvement Dani Labo secrétaire général ye. An ka bi activité an b'a bila hukumu kɔnɔ ka boloma furakɛ population ye k'a sababu kɛ an dontɔ filɛ sunkalo la an ko sunkalo la ka kan bɛɛ k'a yɛrɛ lajɛ farikolo la banakisɛ min la parce que an bɛɛ bɛ ka tagama anw kunfɛ bana mana an t'a dɔn donc k'a su i kunfɛ fana su ye barajini ye mais n'i taara i farikolo fana lajɛ k'a lajɛ n'i ka santé b'i permettre n'o n'a t'i permettre ka sun donc o la an ye ni jɛkulu sigi ka ni événement ni organiser boloma furakɛ population ma k'a lajɛ banakisɛ min ka lajɛ o ye tension diabète ophtalmo ani dɔnni médicament ni bana yirila a fura bɛ ta ka d'i ma o fɔra bɛɛ ye fufalaki diabète ye fu ye tension ye fu ye fura fana ye fu ye ni an 4e année an bɛ nin activité kɛ san o san an bɛ nin kɛ mais san tɔ la an bɛ dan ophtalmo ma ani ka fura di mɔgɔ ma fu la mais ɲinan ta an ye diabète ni tension fara kan parce que o bɔlen don an balakaw ni an falakaw fan fɛ sisan kosɛbɛ donc an bɛ population bɛɛ lajɛlen fo ka da kan u an ka weleli jaabi u nana u yɛrɛ ka bana lajɛ bana b'u la donc pour que u ka se ka fura sɔrɔ u ka sunkalo préparation kɛ cogoya min na donc an b'u bɛɛ fo. Ni tun bɛ tali kɛ Lasine Tangara la a y'a fɔ cogo min na ala wani hakilina sabati ka se an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra ye hali bi sunkaloko hukumu kɔnɔna na kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko dala dumunifɛnw ko gɛlɛya caman b'olu la dɛ sugukɔnɔmuso dɔw bɛ ɲɛfɔli kɛ an k'u lamɛn. Minɛnw ka gɛlɛya waati mɔgɔw bolo sanni tɛ ka kɛ fo seri pake feere 320 mais bi an bɛ k'a feere 340 a den kelen kelen kun ye 30 ye mais an bɛ don min na ko bi an b'a détaillé 35. tulu bɛ 280 di nord bon 5 tri fɔlɔ an tun b'a feere 1400 sisan a bɛ ka feere 1500 bon fɛn yɔrɔ gɛlɛyara nɔnɔmugu fana gɛlɛyara an bɛ don min na ko bi bon kilo 500 de ye olu fɛn sugu ninnu olu du gɛlɛyara ɲɔ kɔni gɛlɛyara ɲɔ gɛlɛyara kɔni o tɛmɛna hakɛ kan yɛrɛ de ɲɔ kilo kucala sanga bɛ feere sisan 90 non maintenance kɔni o yɛlɛla pour le moment non sogolo tɛ nin kelen ni se puisque an b'a mɛn minnu fana b'aw ni san cɛ jamana setigiw la ko k'olu essence gɛlɛyara pour le moment waati na mina bɛ se ka gɛlɛya o kɔnɔna na bon an bɛ ala deli a nɔgɔya de la an bɛ ala deli a nɔgɔya la n'a sababu ɲuman ko ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka commerçants lajɛ minnu bɛ se ka nɔgɔya kɛ sɛbɛ grossiste min ye surtout import export u bɛ se ka kuma olu fɛ minnu bɛ se ka nɔgɔya kɛ n'o kɛra détaillant bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ n'o kɛra bɛɛ bɛ se k'i ka dɔɔni sɔrɔ dɔɔni. N nana cɔgɔn sanni la an kun b'a san fɔlɔ 100 mais san nana fo 160. Sugu ni kɔni a ka gɛlɛn dɛ n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ sanni kɛ ko b'a sɔrɔ wari bɛ mɔgɔw bolo de gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ wari tɛ mɔgɔw bolo sanni bɛ kɛ cogo di hali ni dɔ bɔra fɛn na n'a tɛ san o ye fu ye de. Nin biburu ni filɛ nin bɛ sɛnɛ Mali la yan mais depuis sunkalo ko kuma fɔra o ye nin bɛɛ kɛ bɛɛ la i bɛ misala cɛ 50 i b'a feere suma hali 5 i t'a sɔrɔ ne yɛrɛ bolo normalement ni gɛlɛya bɛ kɛ fɛn min bɛ transporter o kan ka gɛlɛya mais minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yan normalement olu man ka gɛlɛya dɔw bɛ kilo a bon sisan an yɛrɛ kɔni an b'a feere kuma la 160 mais hali o yɛrɛ la an ka 20 kuma dɔ dɔrɔn bɛ taa ne b'a fɔ kilo sa 160 mais an ka dɔrɔn bɛ 20 dɔrɔn de bɔ mɔgɔw kɔni bɛ feere la an bɛ feere la n'u b'a lajɛ ka nɔgɔya dɔɔni a man ɲi dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ sugu feerekɛla dɔw la malidenw k'a ɲɛfɔ maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna amariko wo sunkalo wo an ka jisumanijan koliji la fɛn fɛn bɛ bɔ jamana kɔfɛla la olu gɛlɛyalen kuma dɔ la maa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ olu la nka fɛn minnu bɛ siran an fɛ yan maaw de bɛ wuli ka u ɲɛma da ko fɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ni ka se ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya an ka fɛɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen b'a la ko jamana ka se ka basigi nɔgɔya ka se ka na nka bɛɛ jɔn bɛ i ka kɛta de la n'an bɛɛ lajɛlen ye nɔgɔya kɛ an ka fan na a dɔ bɛ dɔ la nɔgɔya min n'an mago b'a la o bɛ se ka sɔrɔ yala bi yala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye bamakɔ sigida 4nan sigidala maaw kɔnɔ y'olu wuli ka jɔ kɔni ta ni ka se ka taa 5e arrondissement polisilakaw ka se ka taa barolasigi kɔni kɛ olu fɛ yen nɔ barolasigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye polisiw ni sigidala maaw olu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogoya minnu na a denfaya kun dilen bɛ Dawuda Tegete ma an k'ale lamɛn. Polisiw ni population civile ni ɲɔgɔn cɛ faamuya ka na cogo dɔ la bon o dun tɛ se ka na ni an ma baro dɔ sigi ɲɔgɔn fɛ sen kan min b'a yira k'a fɔ ko anw taalan de y'u ye olu fana taalan y'an ye cogo min alors o de kɔnɔna la an y'a mafilɛ k'a fɔ an ka ko kɔrɔ taabolo kɔrɔw dɔ tun b'an na ni an m'olu waleya alors u ka laɲini ye min ye ni o y'an ka laɲini ye kelenya ani bɛn ni sabati o waleyali bɛ gɛlɛya duuru min kan ka kɛ o ye ka ta du kɔnɔ fo ka taa bila jamana la an man kan ka du jamana dilan an man kan ka a feere an man kan ka tɔnɔmɔda an man kan ka di an man kan ka dun o n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na bon fɛn duuru min fana bɛ yen nɔ ni an ka kan k'o kɛ o ye de an kana kuma fɛn kan ni wasa ye ka sɔrɔ an tɛ min dɔn a fɔra mun ye an ka ɲini ka fɛn ye n'an y'a ye an k'a dɔn n'an y'a dɔn an k'a fɔ n'an y'a fɔ an k'a kɛ n'an y'a kɛ an k'a kɛ ka ɲa o kɔrɔ mun ye k'a fɔ n'i bɛ fɛn fɛn na diɲɛlatigɛ la a ɲini ka baara kɛ tiɲɛ ni jɛlenya de kan. Ni tun bɛ tali kɛ Dawuda Tegete la kɛnɛ in kan yen nɔ 5e arrondissement commissaire
Usman Diallo ale kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Anw ni population de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i b'a sɔrɔ an bɛ kuma kan caman na population t'anw ka kan n'o ye nanzarakan ye mais n'a fɔra ko taabolo an y'a jateminɛ bi don ni don kɛrɛnkɛrɛnnen don Mali kɔnɔ an y'a tigitigiya an ka population wele an ka sigi an ka kuma to dun kuma la an ka taabolow kan parce que an b'a fɔ fɛn ma ko police de proximité a bɛ kɛ de pour que an ni population de ka gɛrɛ ɲɔgɔn na donc c'est dans le cadre de cette police de proximité an y'a essayer ka nin tɔn in sigi bi pour que k'a jira an ka population na an bɛ se ka baara kɛ an yɛrɛ ka kan na mais mɔgɔw nana fara an ka a baara la minnu y'a baara nɔgɔya an bolo n'o ye spécialiste ye ni kuma nana n'a bɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka to dun kan na bɛɛ b'i ta sɔrɔ la faamuya bɛ nɔgɔya moi je pense que o bɛ se ka kɛ de baaraw bɛ ɲɛ ka taa fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ 5e arrondissement commissaire la Usman Diallo a y'a fɔ cogo min na n'a ni faamaw sera ka ɲɔgɔn faamuya a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya caman bɛ yen nɔ nɔgɔya bɛ don olu ko la yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra yen Kayi terrain ko a kuma kɔni cayalen bɛ dɛ ŋunuŋunu y'a yira k'a fɔ ko terrain kɔni k'a kan ka wuli Kayikaw y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ɲɛ bɛ labɛn min na ko b'a yira k'a fɔ ko terrain kan ka wuli ko olu bɛ dugawu kɔni kɛ terrain ka se ka wuli an ka Kayika dɔw lamɛn. Pɔn caman bɛ ka dilan sila nin fɛ u bɛ ka baara caman kɛ sila nin fɛ donc o baara bɛ tɛna kɛ fu ye an dalen b'a la terrain bɛ wuli n'Ala sɔnna ma. An ɲɛ bɛ munumunu salo la u bolo gardaw ni pɔnw sanfɛ kɔnɔ an kɔni nisɔndiyalen bɛ ko parce que k'a bɛna wuli u k'u jija a ka wuli n'a wulila a bɛ diya anw kɛni ye n'o tɛ anw sɛgɛnnen ba de don. A bɛ ne hakili la k'a fɔ fɛn mun don fɛn tɛ k'a fɔ ko a ko bɛ se ka dabila fiyewu a bɛ se ka waati de kɛ jɔlen mais a tɛna kɛ sababu ye k'a fɔ ko a bɛ dabila parce que terrain tɛ o fɛn ye. denw mun kan ka kɛ denw dahirimɛ a tɛ sɔrɔ hali an yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ k'a dun a tɛ sɔrɔ tugun i tɛ mɔgɔ ye gari la gari tiɲɛna. Hali an ka marchandise minnu bɛ sɔrɔ an b'u sɔrɔ nɔgɔya la cogo min a bɛɛ gɛlɛya b'an kan an bɛ gari la kabiri an bɛ san 16 kabiri an tɛ fɛn la fo bi alihamudulilayi an kɔni bɛ débrouiller la sa mais vraiment terrain ko a ye kasara b'a la sa anw na n'o tɛ kɔni n'a wulila ka d'an ye hali bi n'an ye terrain sɔrɔ an ka laɲini o ye. N'an bɛ ka machine 2 dilan n'a bɛ fɔ machine fɔlɔ ma la 2205 et la 2207 donc baaraw o machine fɔlɔ nɔgɔyara 2205 nɔgɔyara à 99% baara nɔgɔyara maintenant machine filanan n'o ye 07 ye caman kɛra a fɛnɛ baara la mais an bɛ ka câble dɔw de kɔnɔ câble minnu u tɛ sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ yan a bɛ bɔ kɔfɛ de an bɛ don min na komi bi bɔgɔ caman u ye caman dilan a la. N b'a fɔ Ala ɲɛna le jour n'a y'a bila transport ka bolo kan Kayikaw ka da la les populations riveraines de Rail u ka da la k'a fɔ k'u ka terrain voyageur bɔra parce que mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu terrain ko la terrain lourd bɛ yen terrain léger bɛ yen a ye terrain voyageur an b'a f'u ma ko terrain léger o ka fɛgɛn o tɛ terrain marchandise bɔ an bɛ don min ko bi ni ma fili sira dilannaw yɛrɛ bɛ fo Kayi dugu kɔnɔ n'u tɛmɛna tɛ Kayi la ka taa Amideli ka bon entretien kɛ ka siraw entretien kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Kayikaw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina in sabati terrain ka se ka wuli n'an bɔra ye Mali kɔnɔna na bi in na kunnafoni y'a yira k'a fɔ kɔɲɔw ni denkunu kɔni a musakaw bɛ ka caya dɛ fɛn min yɛrɛ se tɛ dɔw ye olu wulikajɔ kɔni ta ka se ka olu kɔni kɛ uniforme ko b'o la sumu b'o la fo ka taa fɛn caman ta ka da u yɛrɛ kan karisa y'a kɛ fɔ n yɛrɛ k'a kɛ a bɛ kɛ magosa de ye min bɛ tali kɛ Dawule Jaloba ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in na an k'ale lamɛn. San o san ko dɔ de bɛ juguya ka taa fɛ a kɛra k'a fɔ ko worotilaw a kɛra furu ye a kɛra bannikɛyɔrɔ ye laada de tun don k'a fɔ nin de tun bɛ kɛ an faw tun bɛ nin kɛ an baw an mamusow bɛ nin kɛ an b'a kɛ tan de mais sisan fɛn bɛɛ kɛra wariko ye worotila dɔrɔn kɛra komi n'o y'a sɔrɔ n'i ma 10 20 sɔrɔ a tɛ se ka ɲɛnabɔ télé bɛ wele radio bɛ wele kasɛtiw bɛ kɛ dununw bɛ fɔ fɛn sifaya bɛɛ dumuni sifaya bɛɛ bɛ kɛ a ma fɔ ten dɛ a tɛ minnu bolo olu bɛ taa juru ta mɔgɔ bɛ juru ta ka furu kɛ o bɛɛ bɛ kɛla sisan Mali la yan an ko k'o tɛ se ka ɲɛ bari ni furu kɛra denw bɛ sɔn denw fana kan ka kalan denw kan ka furakɛ ka ɲɛ denw kan ka lamɔ ka ɲɛ denw siyɔrɔ kan ka ɲɛ aw yɛrɛ mɔgɔ ka so fɛn bɛ tɛmɛ so ɲuman kan i bɛ taa nin wari miliyɔn ninnu bɛɛ feere fili kɛnɛ ma i yɛrɛ ka so man ɲi hali ɲɛgɛn ɲuman tɛ dumuni ɲuman tɛ kɛ so den dɔw tɛ taa ekɔli la den dɔw tɛ se ka kalan kɛ o fana dɔw bɛ bana u tɛ se ka furakɛ an ko musow ani cɛw musow b'a la dɛ nka cɛ dɔw fana b'u ka waritigiya jira an k'u ka fara o ma Ala de bɛ wari di mɔgɔ a y'a d'e ma a m'a di dɔ in ma i t'a dɔn mun don a y'a di ma sutura la i t'a to sutura la laada ye mun y'a kɛ ten a tɔ o ka to k'a to du ka se ka sinsin ka taa fɛ musow bɛ se ka uniforme kɛ ko gesner mètre 1 ye 2000 ye mètre 5 kalali sɔngɔ t'o la o ye uniforme dɔrɔn ye an bɛ taa mini sanu minnu bɛ san a na fɔ ni mɔ sanu minnu b'an fɛ yan k'o man ɲi fɔ Dubayi sanu ou bien mun bɛ bɔ Inde k'a fɔ musow ni cɛw ye an k'o dabila a t'i fosi ɲɛ
laada ye mun ye an k'a kɛ komi laada tun don furu bi sa tuma dɔw la ka sɔrɔ dɔw ma tila u ka juru sarali la mun don ni gɛlɛya donna so kɔnɔ n ko ka di ye dumuni sɛbɛ ti so kɔnɔ denmisɛnninw ma kɛnɛ fɛn bi kɛ kɛlɛ bi na dɛ kuma caman bi na dɛ a bɛ kɛ ɲɛna ko cɛ in ye fugari tɛ mun tun b'a bolo a y'o bɛɛ de don kɔɲɔ la mɔgɔ bɛ dɔɔnin de don kɔɲɔ la k'a tɔ mara pour que ka se ka du sigi i bɛ bɔ i cɛ la i bɛ bɔ i fa fɛ nin bɛ bɔ a fa fɛ aw bɛ jɛ de ka du dɔ sigi fɛn tɛ o aw bɛna ɲɔgɔn fɛ tuma min na fɛn tɛ aw de bɛ jɛ k'a kɛ mun b'aw bolo n'aw y'o fara ɲɔgɔn kan aw bɛ se ka mariage in sigi ka ɲɛ nka n'o ma kɛ ko gɛlɛya de donna gɛlɛya ni kɛlɛ ti ban dɛ kɛlɛ fana a bɛ se ka laban furu sa ma mɔgɔ si tɛ don furu la k'a fɔ n b'a fɛ ka furu sa o tuma na an kan k'o de lajɛ yɛrɛ yira ni an k'o dabila a man di ala ye a man d'a ye wari mun tɛ cɛ bolo n'i y'a to ten a laban bɛ taa sonyɛni la dɛ o don dɔ la i b'a mɛn ko polisiw nana k'a taara yɔrɔ in na yan fɛ. ni tun bɛ tali kɛ madame Dawule Jaloba ale y'a fɔ cogo min na yɛrɛ bɛɛ la ka nin hakilina in sabati maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ hali cɛganaw ni musoganaw cayalen bɛ bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ furuko gɛlɛya a musakaw ka ca kojugu u ka dɔɔni bɔ ninnu na yaasa cɛganaw bɛ se ka dɔgɔya n'an bɔra ye l'école privée olu ka jɛkulu min bɛ yen nɔ AEPAM olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ gɛlɛya dɔ kɔni b'u kan bi dɛ u ka ɲɛmaa ye Abdul Karim Ture an k'ale lamɛn. sɔgɔmada na lajɛ kun ye pour que ani journaliste ka se ka kuma parce que kunnafoni n'a dira a dicogo la n'a di wagati la a di yɔrɔ la a bɛ mago caman ɲa donc ani aw ka se ka masala n'aw ye journaliste ye parce que aw de bɛ kibaruyaw lase peuple malien ma donc ka ɲɛfɔli ka aw ye école privée bɛ lahalaya min na bi donc gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ani baarakɛ ɲɔgɔnya la an bɛ fɛ baara ka kɛ hakilina minnu ye ani jɔrɔna minnu b'an na n'an bɛ fɛ éducation ka an dɛmɛ pour que ka se ka solution sɔrɔ o jɔrɔnaw la donc o de partager avec vous. bon gɛlɛya min bɛ école la kosɛbɛ o ye école yɛrɛ gestion administrative ye parce que acte minnu bɛ an ka secteur réglementé aujourd'hui o acte administratif minnu filɛ nin gɛlɛya caman b'o kɔnɔ caman b'a la minnu relecture kan ka kɛ parce que insuffisance caman b'a kɔnɔna la caman b'a la olu application aujourd'hui a tɛ k'a kɛcogo la ça fait qu'il y a des déviations et il y a des dysfonctionnements donc o ye texte administratif ye bon texte caman fɛnɛ bɛ yen maintenant la surtout minnu bɛ taa an yɛrɛ ka paiement n'an ka fɛn ninnu na gɛlɛyaw b'a kɔnɔ parce que acte minnu kan ka poser en amont à quelque moment là pour que an se ka bɔ o situation kɔnɔ olu fana tɛ respecté la an y'olu kuma fɔ bon bɔlen kɔfɛ a la fɛnɛ an y'a yira k'a fɔ fɛn min ye anw yɛrɛ ka organisation ye n'o ye an ka association ye n'i y'a baara jateminɛ baara in ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que école ye domaine de souveraineté de l'État donc école bɛ inscrit dans le cadre de la continuité du service public bon n'i y'o jateminɛ n'a fɔra k'a fɔ ko texte minnu bɛ en vigueur aujourd'hui ko ni promoteur banna ko école ko banni o ye a ka gɛlɛn baara in na a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko école bɛ datugu maître fɛn fɛn bɛ olu bɛɛ bɛ taa chômage la administration mɔgɔ minnu bɛ olu bɛ taa chômage la investissement fɛn fɛn kɛra équipement fɛn fɛn bɛ yen et cetera o tɛ se k'i ka famille profiter bilen donc o bɛ kɛ fɛn ye ma donc an y'a ye k'a fɔ o ye fɛnw ye minnu kan ka corriger da kan ka don an b'a kuma la depuis 2010 mais 2018 de an ye proposition de loi kɛ assemblée la a ko kɔnɔna la donc assemblée fɛnɛ banna k'a sɔrɔ a ma se ka ɲɛnabɔ mais an m'a bila parce que c'est une question de vie an ka école lielen b'a la de an ka école caman bɛ yen bi o promoteur sara école datugura parce que promoteur sara donc o ye fɛn ye min ye kojugu ye bon ni min fɛnɛ ni i kɔfɛ ni u y'i ka école continuer ka fonctionner i k'a bila i kunna kan ko kɔlɔlɔ b'a la don parce que acte min bɛ di a bɛ di e de ma ka école dayɛlɛ ni e de ka moralité ye école engagée e de interlocuteur ni e tɛ yen mɔgɔ min ni acte t'o tɔgɔ la n'o kan ka bénéficier o activité la ka fɛn sɔrɔ la a bɛ tɔmɛ illicite kɔnɔ donc o de siran b'a an na donc on a dit il faut qu'on joue le rôle d'alerte pour attirer l'attention des autorités au cas donc à faire vraiment nin ko in na cadre partenariat la u kan ka an dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ cogoya min na texte ka taa texte minnu bɛ se ka an ka succession o ni an ka continuité du service public assuré. ni tun bɛ tali kɛ Abdul Karim Ture la école privée olu ka ɲɛmaa don yarabi ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye jɛkulu dɔ kɔni faralen don sen kan an ka jamana kɔnɔ olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛn kɔni sabati an ka jamana kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka barolasigi dɔ kɛ ka kɛ duwawu don ye ka ɲɛsin an ka musolakaw gɛlɛya min b'olu sɔrɔ ka nin kɛ duwawu don ye ka ɲɛsin olu ma u ka ɲɛmaa bɛ tali kɛ Yogoyire Mari Diɲɔ an k'ale lamɛn. ne tɔgɔ ye honorable Yogoyire Mari Diɲɔ ne ye ambassadrice présidente hakilina mun y'an bila ka bi journée organisée an y'a jateminɛ muso bɛ sɛgɛn kɔnɔ
ka taa 2012 fo sisan nɔ kɛlɛ nin ye tiɲɛni mun don mɔgɔ kun a tiɲɛni fanba kɔlɔlɔ jiginna musow de kan ani denmisɛnninw donc an y'a jateminɛ vraiment an kɔni se ye ala deli de an se ka ɲɛsin ala de ma pour que ka ni kɛlɛ ni sumaya ani an ka autorité minnu n'an y'a ɲɛsin olu ma olu ka se ka hakilina ɲuman sɔrɔ ka jamana ni bɔ nin dingɛ kɔnɔ laɲini ye hali sisan nɔ degun ka bɔ musow kan de an y'a laɲini vraiment jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ala ka hakilina ɲuman d'u ma ka waleya ɲumanw kɛ ka mali bɔ nin dingɛ kɔnɔ hali sisan nɔ o de ye laɲini yɛrɛ ye kumakan lama ye welewelema de ye n bɛ welewelema da musow bɛɛ ma a bɛɛ ka se ka kɛ u ka sigida kɔnɔ n'o ye bɛɛ ni keleya ka sigiladen ye ambassadrice ya donc n'i y'a mɛn muso kɔni ye bɛɛ ni keleya mɔgɔ de donc an y'a ɲini vraiment muso bɛɛ ka se ka kɛ bɛɛ ni keleya ka sigiladen ye u ka yɔrɔ ninnu na bɛɛ ka kɛ ambassadrice ye mali la ni tun bɛ tali kɛ yogo yiri mari diyɔnna a y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'u bɛɛ kelen ka se ka bɛnɲɔgɔn sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye minisiriso min ɲɛsinnen bɛ ji ni kuran ma ani dugujukɔrɔ nafolow olu ye barolasigi dɔw kɔni kɛ barolasigi in kɛnɛ kan minisiri lamini sedu tarawele ale tun b'a kɛnɛ kan a kuma min fɔ yen nɔ o filɛ fɛn minnu b'an fɛ yan nɔ ala yɛrɛ ye fɛn minnu d'an ma n'o ye tile ni jiw ye n'olu b'an fɛ n'i y'a utiliser n'a bɛ se ka renouveler ka olu minnu bɛ baara kɛ minnu kɔnɔ ani minnu bɛ baara kɛ olu kɔnɔla la olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ dugujukɔrɔ nafoloko la jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ o kuranko sababu la n'an bɛ fɛ dugujukɔrɔ nafoloko a ka maliyɛnw nafa fɔ malidenw de ka kɛ baarakɛla ye minnu kɔnɔla la fɔ service minnu bɛ kɛ minnu kɔnɔla la o ka kɛ sociétés ye minnu b'a kɛ n'o ye malidenw ta ye n'a bɛ fɔ o ma ko contenu local bon ni baara ninnu nin b'a to mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ninnu kɔnɔla la u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa maliyɛnw bɛ se ka fanga sɔrɔ halisa an ka dugujukɔrɔ nafoloko fɛn na mais o tɛ ɲɛ sɔrɔ cogo si la fɔ bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma acteur saba de bɛ yen c'est à dire que mɔgɔ catégorie saba de bɛ baara kɛ nin domaine nin kɔnɔna la minnu kan ka o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a daminɛ d'abord maliyɛn minnu bɛ baara kɛ domaine kɔnɔna la n'a bɛ fɔ olu ma ko sous-traitant ninnu olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais u fana ka baara kɛ ka ɲa parce que état bɛ se k'a fɔ société minière ye k'a ye baara di maliyɛnw ma mais ni maliyɛnw ma baara kɛ ka ɲa yɔrɔ o tɛ se ka continuer donc olu k'u cɛsiri ka baara ɲuman kɛ filanan ye jumɛn ye o ye société minière minnu bɛ an fɛ yan nɔ société minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ dugujukɔrɔ nafoloko baara kɛ olu fana k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka nafa bɛ bɔ mali de kɔnɔla la mais pour que o nafa ka sinsin olu yɛrɛ fana ka o kɛ lafiya kɔnɔla la fɔ maliyɛnw fana ka nafa sɔrɔ a la parce que ni maliyɛnw tɛ nafa sɔrɔ a la nafa a tɛ se ka continuer chaque fois an bɛna to kɛlɛ de la o tɛ mɔgɔ si nafa donc u ka malidenw dɛmɛ an fana bɛ se ka se baara in na cogoya min na walasa nafa caman ka to mali kɔnɔ sabanan o ye état ye an ka rôle ye jumɛn ye an fana b'o rôle de la halisa o ye ka mɔgɔw hakili lasigi k'a ɲɛf'u ye ka kuma ɲɛf'u ye ka ninnu bila u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'u bila u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'u sensibiliser k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o bɛɛ banna mali il faut que état fɛnɛ ni mɔgɔ minnu ma sɔn k'a don o hukumu kɔnɔna la état fɛnɛ ka olu sanctionner ni lajɛ sugu ninnu o bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ nin baara in kɔnɔna la o de la an bɛ mɔgɔ minnu ye nin ko in kɛ sigi sen kan n'o ye Futurcom ye an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'a fɔ k'u cɛsiri halisa nin ko in na nin y'a san kelen nin y'a bi ɲini ka na caya ni san kelen u bɛ nin baara in kan ni tun bɛ tali kɛ minisiri lamini sedu tarawele la a y'a fɔ cogo min na ni hakilina ninnu ala ka nin sabati an ka jamana bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogoya min na yarabi ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye senentolantan min kɛra mali kɔnɔna na yan nɔ mali ni tunisi ka senentolantan min kɛra o kɔfɛ a retour kɔnɔ o taara kɛ tunisikaw fɛ yen nɔ kunungo kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko match in kɔni banna fu ani fu la o b'a yira k'a fɔ ko mali kɔni sen bɔra a baaraw la Qatar taga kɔni ko nin ye mali sen bɔlen o ko la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka nata wɛrɛ nɔgɔya mali ye n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Sabaki mun bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Afganistan an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Afganistan ale fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Taliban n'o bɛ Taliban bolo bi u bɔra ka sariya kura dɔw kɔni k'o sigi sen kan o sariya kura in tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko a tɛ yamaruya fiyewu musolaka kelen e kɔni ka bɔ i ka so ka taa k'i bɛ taa avion kɔni ta k'i bɛ taa jamana wɛrɛ la fɔ cogo wɛrɛ la ka voyager avion na ko n'a sɔrɔla cɛlaka i somɔgɔw cɛlaka dɔn n'o kɔni t'i nɔfɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni sariya kura in kɔni talen fɛ ko nin waati in na k'a kuma kɔni cayalen don dɔɔni fɔlɔ n'an bɔra min ye Philippines jamana ka fara États-Unis jamana kɔni kɛlɛkɛcɛw kan ko olu kɔni ye tɛgɛdiɲɔgɔnma baara daminɛ tile fila in na wa a yirala k'a fɔ ko nin tɛgɛdiɲɔgɔnma baara in n'a ma wele ko manœuvre militaire conjointe ko a bɛna to senna ko fo tile 12 bɔɲanko kunnafoni ka fɔ la ko nin kɛkun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko walasa ka se ka faamuyali caman ani ka faamuyali caman di ɲɔgɔn ma lakana ani kɛlɛ o taa siraw fɛ
na mora amita mi Espagne ka fe amada no ka fa Espagne faba kona no Madrid ye Carido Mascal le muga an wolon fla mi ne sogo tama kon ko mi fa ambela jele fe ayira la ka fa ko famille Espagne jamana kon foto ko Espagne gouvernement ku ba fa ka shara do kon ta shara mi na bana ka sawo ka seka no do mi avortement no ko na chen ka seka no ga musula ka bulu ko so ori kama do franye ko na wuli ka jok me fa ambela jele fe musula ka famba ku musula ka de wala sani shara ki sen akaseka e bali chiko mina na mbora amna fe farafina Burkina ka fe amada no ka fa mi Burkina fanga pulo koro nyama no toko yo ko Alassane Bala Sakande wa politique to mi na le wol ko mouvement du peuple pour le progrès wa ko o ma nyama do ko ndo franye ko na sa ko mi Burkina fanga nyama ye ko wole ko ndala ni ma ko fele ma ko ni watina ka be critique la mo bolo ko ngal bisam sa ko o gwana ko so na mbore amta Nigeria ka fe amada no ka fo do franye ko na Nigeria tre araistra mi na be bo Abuja kata Kaduna ko ayira la ka fo mi bandi do ye ko lu ko ne wuli ka joka singa bingani kanyesi ni tren ko fele ma ko na fo lu ko fola ko tren ko na la ko ma keme ko non ton biwul fla ko ko ma ko no ko nga mi Nigeria kele ka chowe no ye lakana boy ko wuli ka joka ni sawatra ko so ka seka ni ma ko flan ka ugwan fo wuli sho ula ko wa ko mi ala ni so ja ko bashi ko ko ma mo shi soro ni wuli ka jon sefe sidiki ayemi soro ko ko fon la ola pa ba to tin ni so warena Mohamed Samake ya foto ko muna yarabi ala kana yagla nu sabati ma jugun me je fan o fan ala ka seka fusiru ka wala jugun nu dana